Banambakaw fɛ yen, an ti don Banamba fiyewu n'an ma don dugutigi ka bulon kɔnɔ. Nbɛlɛnkɛ Sɛnpara, an b'a fo, Banamba dugutigi a n'a ka kankɔrɔsigi bɛɛ lajɛlen, min ye Bɔrɔnkaw ye k'olu fo, Madina Sako dugu 7 maaw bɛɛ lajɛlen, Tubakurakaw, k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo Ala ni Nbɛlɛnkɛ Sɛnpara ale sababuya la, dugutigi ɲuman. Banamba musaka min d'u ma fala k'u ka kɛ ka sanu tɔnɔkantɔnɔ min dira Banambakaw ma, u ye jɛrɛ de sigi ka sa togoda la ka bɛɛ lajɛlen wele. Min ye préfet ale ka dankan fɔlɔ, Hama Fofana, ale tun b'a kɛnɛ kan, sous-préfetw ale ni maires, dugutigiw ni marabolo yɛrɛ baarakɛjɛkulu minnu bɛ yen, bɛɛ lajɛlen nana sa. Bɛn kɛra min kan sa, u ka PDSEC, n'o ye commune ka baarakɛla ye, u y'a jira sa k'a fɔ k'u k'u cɛsiri kosɛbɛ jiko o ka sɔrɔ, min ye kɛnɛyako ka sigi sen kelen kan, ɛɛ kalanko, u ma ɲinɛ o fana kɔ. Nin fɛnba saba ko laɲini de kɛra sa, musaka bɛ se ka don mun da fɛ ka kɛ ni u ka mɛrilakaw olu ka PDSEC o lawaleyali hukumu kɔnɔna na ye. Segu gouverneur kura, ale ye jɛrɛ kɛ, jɛrɛ min n'a ye bɛɛ lajɛlen wele kunasini ko, n'o tun ye kalo tile 26 ye, sous-préfetw, préfetw, min ye Segu marabolo n'a tɛnkundugu n'a bolomadadugu bɛɛ lajɛlen, ka fara dugutigiw ni kabilatigiw ka diinɛ ɲɛmaaw, kafotigiw, k'u bɛɛ lajɛlen wele yaasa u bɛ se ka kuma cogo min na yiriwaliko ta kumaw kan, min ye kɛnɛya ye, maa minnu bɛ n'olu sigiyɔrɔ bila, degun min bɛ Segu dugu yɛrɛ kɔnɔna na ka kɛ ni nɛgɛjuru siraw ye ale ni marabolo kɔnɔna na. Da donna nin bɛɛ lajɛlen na. Min ye Saka Magasa, nin y'a ka lajɛba fɔlɔ ye a yɛrɛ n'a ka mara maaw. Banambakaw fɛ yen, min ye jibondo saba o kurunbonkarila, jibondo in a fɔlɔ bɛ taa sigi kin minnu kɔnɔna na sa, o ye Duwalalakaw olu fɛ yen, Ɲamakɔrɔ o fana b'a la, ale ni Fofana la. Musaka in kɔni donna jibondo saba in na sa, o ye CFA wari miliyɔn 63 ye. Baɲumankɛtɔn min bɛ yen n'o ye Direct Aid ye, ale y'i bolo bila jufa la. Min ye fɛɛrɛ minnu sigira sen kan sa yaasa ka se ka nin kɛ, dugutigiw ni dugutigilakaw olu bɛɛ lajɛlen fana sen bɛ ko in na, k'a jira sa k'a fɔ ko nin jibondo saba kɔni bɛna yɛlɛmaba don sa dugudenw olu ka ko la, kin saba minnu bɛ yen ni olu sugandira Banambakaw fɛ ka nin d'u ma. Ansɔngokaw fɛ yen, dugutaa mɔbili dɔ ko bɛ ale ni Gawo ni ɲɔgɔn cɛ, bin kɛra o dugutaa mɔbili fila kan. Maa minnu ye nin waleya in kɛ nin kalo tile 26 sa, a kɛra kilomɛtiri 35 min ye Gawo masurunna na. Kibaruyaw y'a jira sa ko banbaanciw ka wale kaba ninnu kɔni sara k'u nana mɔgɔw jɔ fala ye k'an da an disi kan k'an ka 4000 d'u ma an kelen kelen, ka tila ka busan ta k'an tinba kosɛbɛ, k'u tinba. Anw kɔni tɛ tinbali la dɛ, n'olu b'a la anw b'an jɔ k'a filɛ fɔlɔ. K'u ye tinbali da u kan fala ye, nka dugudenw ko ko maa naani min don, ko wolomasiri tabaw tora k'u bɛɛ lajɛlen bɔ baara la. An ye kibaruya sɔrɔ cogo min, Masinakaw fɛ yen, min ye coopérative ye, olu ye barosigi kɛ maa 200 ɲɔgɔn ko coopérative kɔnɔna na sa. Olu nana ka na jɛrɛ kɛ kibaruyaw bɛ se ka di cogo min, fɛɛrɛ kura minnu sigilen don. Coopérative duuru in maaw bɛɛ lajɛlen sɛnɛkɛlaw don, dɔw ta ye ka bagan tulɔ kɛ. Min ye Masina ale ni Kokiri kɔnɔna na, waleya in sa, u y'a jira sa ko baɲumankɛtɔn min n'o ye Dɔnnilaw ye, ale de kɛlen don k'u dɛmɛ nin na, fɛɛrɛ kura min bɛ se ka sigi sen kan, ale ni Union Faso jigi n'o bɛ Segukaw fɛ yen, bayɛlɛmaliko ta nasira fɛ, fɛɛrɛ kura minnu b'olu la sa k'o d'u ma u ka se ka baara kɛ n'o ye. Baara in kɔni bɛ to sen sa fo nin kalo in tile 29 Masinakaw fɛ yen. Sifinnaka caman y'a jira k'olu tun taara tunga la, nka u y'a ye k'a fɔ halisa Bafulabɛ marabolo la, caman bɛ yen, olu b'a fɔ k'u bɛ taa tunga la tuguni. Nka ninnu kɔni y'a jira sa k'olu seginna ka na bi sɛnɛ k'u ɲɛsin o ma. Dɔw fana bɛ yen, olu ta kɛ baara wɛrɛw ye, bolomayɛlɛma baaraw ale ni min ye tɔliyeyaw ye fala ye, ka se ka musaka minnu y'olu sɔrɔ ka dɛmɛ dɛmɛ kɛ n'o ye dɔɔnin dɔɔnin. U yɛrɛ bɛ k'u cɛ siri. U kɔni y'a fɔ mɔgɔ caman ye, olu de taara, olu y'a ye, olu b'a dɔn min bɛ yen yan, k'i cɛ siri ka baara kɛ ka to somɔgɔw kɔrɔ, dugukolo minnu bɛ i ka du bolo ani ka kabila bolo, aw ka jɛ ka baara kɛ, k'o tɔnɔ bɔli o da ka di olu la ni taali ye. Wa olu b'a dɔn k'a fɔ fana kɔsa in na, olu ye min sɔrɔ gɛlɛya la taali la. Taji sɔngɔ, n'o y'a sɔrɔ bi bi in na kɔni a ma jigin an ka jamana ɲɛmaaw fɛ, maa caman y'a jira sa k'a fɔ ko taji kɔni kɛlen don ka labɔli kɛ Kayikaw fɛ yen. Kayi marabolo kɔnɔna sa, barosigi de kɛra yaasa k'a jateminɛ min ye Kayi yɛrɛ kɔnɔna na. DGCC ɲɛmaa bɛ yen, n'o ye Orobo Bayo ye, ale ye bɛɛ lajɛlen wele sa k'u ka na kiimɛli kɛ taji hakɛ min bɛ yen. Directeur min bɛ yen sa, n'o bɛ commerce, n'o ye commerce ye, n'o ye Orobo ye, ale ye bɛɛ lajɛlen wele fala ye ko ka na ko ka kiimɛli kɛ ka kɛ ni taji min bɛ Kayi. U ko bi Kayi dugu kɔnɔ fala ye, 942 569, o esansi litiri o bɛ u bolo. Gazuwali, o bɛ taa se miliyɔn 2 703 245, o gazuwali bɛ u bolo. Ko nin waati in na kɔni, Kayi n'a Tɛnkundugu n'a bolomadani na Kayi yɛrɛ dugu kɔnɔna ko nin bɛ olu mago ɲɛ. Nka min ye sɔngɔw fana ye, k'olu basigilen, sabula jamana ye sɔngɔ minnu fɔ, olu de bɛ ka kɛ. Baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra gouverneur ale yɛrɛ jabala la. Colonel Adama Banba, ale tun ye ko in ɲɛmaa ye. Min ye mara kababaw ni mara ɲɛmaaw, maa minnu bɛ n'olu sigilen don jɛkulu kɔnɔna sa ka se ka taji ni sɔngɔko jateminɛ Kayi kɔnɔna na, u bɛɛ lajɛlen u tun bɛ jɛrɛ in ale kɛnɛ kan. Sikasokaw fana ye jɛrɛ kɛ ka kiimɛli kɛ ka kɛ ni juillet kalo tile 3 ka na se août kalo tile 20 ma. U ko ko sanji kɔni ma tiɲɛni kɛ Sikaso ale dugu kɔnɔna na, hali n'o y'a sɔrɔ maa 6 olu fatura, dɔw ta kɛra sanpɛrɛn, dɔw ta kɛra olu kɔni tora ji la yen. U y'a jira sa k'a fɔ jɛkulu min sigilen don sen kan Sikaso yɛrɛ dugu kɔnɔna na, ale ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen sigilen don sen kan sa yaasa cogoya min na nin baara minnu bɛ u bolo, olu bɛ se ka sinsin cogo min. Ko ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo, n'o gouverneur ka ɲɛmaa ye, o Ibrahim Mahamani ye. Ale kɔni ye kuma ta sa ka ɲɛfɔli kɛ fɛɛrɛ min bɛ se ka sigi sen kan yaasa kunbɛli min sigira sen kan, n'o kɛra sababa ye k'a jira sa k'a fɔ ko kɛmɛ kɛmɛ sarada la bi 90 min ye degun ye, ni o de kɔni ye waati yɛlɛma degun ye, ko u y'olu kiimɛli kɛ. Min ye marabolo ɲɛmaaw ye sa, welewelemada bila marabolo ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen ma, u ka se ka sa u sigiyɔrɔw dɔn, kɔbolow ni babolo minnu bɛ Sikaso kɔnɔna na ni jitɔn yɔrɔ minnu bɛ yen, min ye ji tɛmɛsiraw ye, k'olu bɛɛ lajɛlen bila waati ni waati, u ka bɔ ka kiimɛli fana kɛ. O fana senfɛ sa, ji yɛrɛ hakɛ min bɛ ka munumunu Sikaso dugu kɔnɔ bi, min ye Farakɔdakaw fɛ yen, ale ni Loco, ko k'olu bɛɛ lajɛlen jateminɛ yaasa cogo min ji a kana walankata ka tiɲɛni kɛ Sikaso dugu ale kɔnɔna na. Min ye mɛrilakaw ye, nin y'olu ka laɲini ye. Fala ye.